Va, oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est ça. Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw Fey. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya. Maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fo ni waati jan. O bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ, maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ, i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste ye, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ, sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min. N'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma, a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam, yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ, tɔn artisanal ale la, Medine sugu kɛrɛfɛla la, walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96. Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye, CFP-KSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turcola de la Koi, Fieu, Foka sɔrɔ i ye bana ɲɛɲini k'a dɔn lakari min bɛ kɛ sababu ka se ka dankari kɛ adamaden ka ɲɛnamaya la k'o kɛlɛ ka bɔ maaw farikolo la wa o yɛrɛ t'i ɲɛ fiyewu f'a k'a sɔrɔ i ye lakɔliso ɲuman sɛgɛrɛ a filɛ aw kɔrɔ école de santé Kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales Gore anw fɛ Bamakɔ ya Kalabankura fɛn min ye santé baara ɲuman ye sa nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ école de santé n'a bolofara caman la école de santé Kalajata o n'a filɛ kɛ anw bolo jigi ye formation de qualité dɔgɔtɔrɔya sira kan min bɛ se ka kɛ k'a fɔ aw ka denmisɛnw ka futinɛ yeelen ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kalan nin lakɔliso dagabana ninnu na u ka bolofaraw de filɛ nin ye cycle niveau DEF technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle n'o ye niveau bac ye infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronique kan nin bɛɛ lajɛlen dasigilen don école de santé Kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales Gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yanni jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw fɛ Kalabankura yan hôtel Wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20. Complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kurani na ale dayɛlɛla nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ
anglais kala ale ni arabu kala min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no ɲamakɔrɔ kurani na sugu ale masuruna na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin cinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondenw ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ ATT-Bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛn sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na
Ambe anfilebagaw ni alamebagaw bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen no ana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni wulada in na kibaruyaw o bɛ taa n'an ye bi kalasakaw fɛ yen n'an bɔra ye an bɛna Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan kuranko gɛlɛya min bɛ yen an balimamuso dɔ ale kɔni ko ko fɛɛrɛ b'a ale bolo nka a ka fɛɛrɛ ye mun ye an yɛrɛ ye min fɔ ka caya n'o ye dibiko ye yɔrɔbaw la ko fɛɛrɛ bɛ ale bolo maa minnu bɛ n'olu bɛ sanubɔyɔrɔ la n'u ka tɔnjɛkulu tɔgɔ ye ko Fédération Nationale des Orpailleurs du Mali k'olu ka baara dulonna nin waati in na jatikɛ n'a ye u ka baara foyi kɛ ndamandaw la an ka jamana kɔnɔna na baara mun fana bɛ yen n'o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'u ye degun sɔrɔ minisiri ale taara Moti mara kɔnɔna na o kow kɛra cogo min an na o da tulo kan kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Faransikaw fɛ yen min ye nin waati in na sa an na dɔ fana fɔ halisa Donald Trump ale ka seliko la ka taa fara diɲɛ seleke naani kibaruya tɔw kan farikolo ɲɛnajɛ la Aigle maa 25 min taara Kamori Dumbuya ale segira ka na n'Ala sɔnna a ma an na o lisi fana d'aw ma wulada in na a bɛ se ka o faamuya cogo min Keba Jalo ale bɛ ka se ka a bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo kalanta hukumu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ n'o ye CAS ye ale ye ekɔliso kura 3 jɔ ka di kalasakaw ma min ye seconde sigili ye 7e année classe 8e année ale ni 9e année k'o fara u ka ekɔliso kan sisan min ye kalasa kɔnɔna na denmisɛnninw kɔni u nana kalanso ninnu kɔnɔ bi sɔgɔmada in na Amara Nuhu Keyita ale taara ye Sibi Mɛri o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Dawuda Keyita ye dugutigi ale ni kapu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara CAS ɲɛmaaba yɛrɛ kan Mali kɔnɔ yan n'o ye coordinateur national Sala Babi ekɔliden minɛnw u y'olu ta k'o di denmisɛnninw ma kalasakaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka kalan kɛ cogo min waleya in kɔni kɛra minɛn di ye minɛn min b'a to denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ bikiw b'a la kayew b'a la ka taa se règles ni kɔnpaw ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnninw kɔni caman nisɔndiyara maire n'o ye Sibi Mɛri ye Dawuda Keyita an ka jɛ k'ale lamɛn Amara Nuhu Keyita ka kuma bara la e baga ni an lamɛnbagaw bɛɛ fo k'u barikada ka fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko u ni ɲɔgɔn tuma na sɔgɔmada in na an bɛ kalasa ekɔliso la n'o ye kalasa seconde cycle kura mun dayɛlɛnna ka fara premier cycle min bɛ an ka kɔrɔ bi an bɛ kɛnɛ mun kan o ye fourniture n'o ye école kalanminɛnw n'o ye cahier ni bikiw ni livrew ye bi an dɛmɛba n'a bɛ fɔ ma tubabukan na k'an partenaire n'o ye CAS ye classe 3 jɔlen kɔfɛ ani direction 2 ka tila k'a équiper ka minɛn bila kɔnɔ kapu fɛnɛ sɔrɔla ka directeur nommé kalanso kura in na n'o ye seconde cycle ye ka tila tuguni ka ekɔli karamɔgɔw d'anw ma bi an bɛ kɛnɛ min kan o ye fourniture scolaire ye n'o ye kalankɛminɛnw ye CAS y'o cɛ ka na o to donc an b'a fɔ ko tare cahier b'a la biki b'a la ka taa 4e année ma fo 9e année ka taa première année ma plutôt fo 9e année o livre ana cahier ana bikiw ani ardoisiw ani fɛn ko kalankɛ la mako bɛ kalanden mako bɛ se ka jɔ a la o bɛɛ sɔrɔla minɛn min na u nana o di anw ma sɔgɔmada in na komi n y'a fɔ cogo min na an b'a fɔ ko tare parce que a bɛ fɔ ten n'i tabaga i b'i fɛgɛya donc an b'a fɔ an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye ko an ka bonya ni tanuli bɛ an partenaire ye n'o ye CAS ye mais an tɛ dan CAS fɛnɛ foli ma an bɛ an ka CAP fo kosɛbɛ parce que CAP de école créée ka tila k'a dayɛlɛ n'a bɛ fɔ o ma création et ouverture ka tila tuguni ka directeur nommé pour la gestion mun bɛna ekɔliso na marché donc o foli o bɛ di CAP ma
fɛn min ye minɛn mun dilen komi n y'a fɔ n da sera ma cogo min na n'i y'a jateminɛ an bɛ tali kɛ second cycle ka taa 7e année classe 7 fo ka taa se classe 9 ma cahier paquet n'a fɔ ma cahier ma ko 100 pages cahier ma ko 200 pages o paquet kelen dira écoleden kelen na bɛɛ ma ka tila ka biki bleu 2 ani biki rouge 1 o de dira o ye remise symbolique a bɛ fɔ ma ko c'est-à-dire ka fɛn dɔ di n'o tɛ écoleden bɛɛ livre n'a bɛ fɔ ma ko français livre n'a bɛ fɔ ma ko jate livre n'o ye mathématique n'a bɛ fɔ ma ko science livre n'a bɛ fɔ ma ko physique chimie livre n'a bɛ fɔ ma ko maths livre anglais livre nin bɛɛ bɛ l'o la donc pour dire que an bɛ CAS fo ka barikada ka tila k'a yira la ni ala sɔnna ma minɛn mun dira an ma an bɛ minɛn ninnu an b'u don an maninkakan na an sogo n'an golo cɛ u tɛna tiɲɛ an ɲɛna cogo si la an bɛ mun ɲini denmisɛnninw fɛ sisan o ye cɛsiri de ye mɔgɔ si mɔgɔkunba denmisɛn kunkolo tɛ tigɛ ka mɔgɔkunba kunkolo sigi i kunkolo da la donc aw denmisɛnninw n bɛ mun ɲini aw fɛ bi minɛn mun dilen filɛ aw ma wariba de donna la wa denmisɛnninw fana ye jamana sigi ɲɛsigi de ye an jigi bɛ mun kan sini o de ye aw ye donc aw bɛ jija k'aw cɛsiri baarakɛminɛn mun dilen filɛ aw ma aw k'a don aw sogo n'a golo tɛ wa aw ka cɛsiri baara la kalan kana dan kilasi kɔnɔna ma dɛ n'a ye taga so a ye exercice kɛ aw taa aw tɔɲɔgɔn fɛ n'a ma mun faamuya aw n'aw ka mɛtiriw bɛ ɲɔgɔn kan a ye kɔrɔw n'a dɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu kalannen don ma mun faamuya aw ma gɛrɛ u la u ka aw ladɔnniya n bɛ mun fɔ aw ye o de y'o ye donc vraiment an bɛ jama fo k'u barikada vraiment nin bi ma in ni kuma duman tɛ se ka fɔ ka se a goma ma o de ye ala sago i sago hakɛto bɔ ka salama. Dawuda Keita ale ye sibi maire ye kalasakaw fɛ kalasa ekɔliso kɔnɔna na donbolo k'a kɛ denmisɛnw ye yaasa nin waati na sa kalanminɛn ɲumanw bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min ka kalan kɛ coordinateur national n'o ye CAS ye Sala Babi ale fana ye dantigɛli kɛ an k'o fana lamɛn. mais yana ka kɛ bi projet de la ka ɲɔgɔn dɔ kɛ ka tɛmɛ o kɛra a kɛra sigi commune écoleden bɛɛ écoleden fɛn fɛn bɛ sigi commune kɔnɔ premier cycle ni second cycle an delila ka dɛmɛ k'u ye san dɔ la cahier ni bic ni di écoledenw bɛɛ ma mais ɲinan ta kɛrɛnkɛrɛnnenya na a bɛnna ni dɛmɛ kalo ye a bɛnna ni fana an ye kalanso minnu jɔ camancɛ mɔgɔw ye n'o ye 7e 8e 9e a bɛnna n'o école dayɛlɛ o kilasi kalanw daminɛni bon an y'a ye ko vraiment dɛmɛ kalo don an y'a essayer ɲɔgɔn dɛmɛ kalo fana don bon ka kalan yiriwa fana k'a cɛsiri an hakili o fana ye denmisɛnninw fan fɛ n'u denmisɛnninw mansaw fan fɛ o de y'a to an ye u mago bɛ se ka jɔ fɛn fɛn na kalanko minɛn na k'a san kɔrɔbalenninw ye fo ka na fitininw n'a bɛ fɔ olu ma premier cycle 7e année ka na kalasa 6e année la ka taa 7e année la fana ka na 9e année la o ni a direction fila ninnu directeur fila ninnu premier cycle second cycle ka dɛmɛ k'u ye fana baarakɛminɛnw bɛ se ka sɔrɔ u bolokɔrɔ cogo n'o ye livre ni minɛnmisɛnninw ye équerre ni règle ni fɛn caman n'u mago bɛ se ka jɔ a la a kana taa k'u ma dɛmɛ o de y'a to an nana sɔgɔmada in na k'u tilali kɛ pour que vraiment degun bɛ écoleden mansaw ni écoldenw yɛrɛ kan ni écoleden karamɔgɔ o ni écoleden ɲɛmɔgɔ o ni mairie yɛrɛ kan an ka se ka dɔ bɔ a gɛlɛya la o de ye sɔgɔmada in na dɛmɛ ye. Nugu a bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye dɛmɛ musaka kan. dɛmɛ musaka bon a ka ca dɔɔni parce que minnu ye a dɛmɛ sɔrɔ a bɛ taa denmisɛnnin 400 ni kɔ la n'i ye premier cycle ni second cycle ta a bɛ taa denmisɛnnin 400 kɔ la a dun bɛɛ ye u ka san u mago bɛ se ka jɔ cahier fɛn fɛn na san kɔnɔ o ni biki hakɛ min na san kɔnɔ an y'o bɛɛ d'u ma o ni livre minnu bɛ se ka jɔ a la u ka san tɔ in bɛɛ kɔnɔ fo san caman kɔnɔ kalanni na o ni faamuyali la an y'o livre bɛɛ san bon a bɛɛ kɛra projet ka dɛmɛ kɔnɔna na hali bi ka kalasa kalanso ka o yiriwa ka san kɔnɔta o de y'a to an ye nin kɛ sɔngɔlen na bon n tɛ se ka tɛmɛ fana tant que o ko in nɔgɔyabaga ni mairie tɛ se ka k'a la mairie b'a la mairie de y'a ko nɔgɔya ma an bɛ maire fo la ka waleɲuman dɔn a n'a jɛɲɔgɔn ka na kapu fana la n'i y'a ye a ko fana caman nɔgɔyara ani dugu ni écoledenw ka ko la a kɛbagaw de fana bɛ yen o ye n'o ye kapu ye ka dugu comité de gestion fo ka dugutigi fo parce que an bɛ dɛmɛ kɛ n b'o fɔ tuma bɛɛ an ka dɛmɛ tɛ degun an ma dabɔ degun kama n'an ko k'an bɛ dɛmɛ kɛ an b'a dabɔ ka mɔgɔw lafiya de an ka lafiya fana kama an tɛ fɛ ka na ni fɛn ye mun bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye n'an bɛ na ni dɛmɛ ye a bɛ taa ni sira min fɛ
an bɛ dɛmɛ k'o sira de fɛ pour que a ka se a ma minnu y'a ɲini a ka d'u ma o de y'a to an bɛ mairie bila a ka minɛn kɔnɔ an bɛ CAP bila a ka minɛn kɔnɔ an bɛ dugutigi fana n'a ka conseil bila u ka minɛn kɔnɔ ka comité de gestion bila u ka minɛn kɔnɔ et vraiment an ka baara bɛ k'o sira de kan pour que bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ la ni mun y'i ka baara ye a ko kɔnɔna na. Ayiwa n'an bɔra Sibi an bɛ segin ka na Bamakɔ nin waati in na directeur min bɛ yen n'ale bɛ mara kamabɔli sinsinni kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye bataki bɔ ka ci gouverneur bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔna fantan ani naani ani Bamakɔ district préfet ni sous préfet k'a b'a ɲini u fɛ k'a yira u la sa k'a fɔ ko fédération min bɛ yen n'o ye ndamanda baarakɛlaw ka fédération n'a fɔ ma ko FENOM ko ale kɔni baaraw olu ka jɔ fɔlɔ jamana fantan ani naani ko sabula k'u ye lakɔlɔsili kɛ ko kabini kuma jan fédération min bɛ yen n'o ye ndamanda baarakɛlaw ka fédération ye k'olu bɛ k'u yɛrɛ bila waleyaw la waleya minnu bɛ sariya sɔsɔ sariya min yɛrɛ bɛ ndamanda sigili kɛ an ka jamana kɔnɔ ko min ye tɔn in ye k'a ye waleyaw kɛ waleya minnu bɛ yen ka t'i yɛrɛ bila maaw nɔ na k'a sɔrɔ o baara o se tɛ a ye o yamaruya bɛ da a ma min ye ka fɛnw minɛ maaw la k'a sɔrɔ ani min man ka sanubɔyɔrɔw la ndamandaw la ka kɛ sariya min sigilen don k'olu sɔsɔ ko o waleya min filɛ nin sa o bɛ sɔn ka na ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ni kɛlɛw ye o de la sa a ɲininen don préfet ni gouverneur ni sous préfet fɛ tɔn in kɔni ka baara o n'o ye fédération nationale des orpailleurs du Mali ye a dulonnen don fo waati min n'a fɔra ko a banna tuma min na min ye directeur ye sa ko k'a b'a ɲini u fɛ u ka nin baara in kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa dugudenw ani maa minnu bɛ baara kɛ ndamandaw la olu ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dafa cogo min Segu ni Bila ni Masina ni Moti ni Sofara tɛmɛnen kɔfɛ ministre min bɛ kɛnɛyako kunna ale tun bɛ Kayikaw fɛ yen Asa Bajalo a taara Kayikaw fɛ yen ka taa dɛmɛ ta ka di olu ma maa minnu bɛ yen ni sanji kɔni ye gɛlɛya lase olu ma Manantali baraji o yɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ min ye Asa Bajalo ye a n'a nɔfɛmaa caman kɔni u taara baɲumankɛya lakoyi yaasa ka se ka dɛmɛ don UNICEF ɲɛmaa b'an ka jamana kɔnɔ ani OCHA ka taa se Kanadakaw ka lasigiden ma sa olu bɛɛ lajɛlen kun ka maaw b'a la ani ale yɛrɛ ka directeur généraux ni directeur nationaux bɛɛ lajɛlen u kɔni kun mɛra Kayi Dagdag pankuru jigi kɛnɛ na général de brigade Musa Sumare fɛ o kɔfɛ sa o ka sɔrɔ sa ka baaraw daminɛ Kayi yɛrɛ kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko sanji kɔni ye tiɲɛni min kɛ a kɛra siɲɛ 15 Kayi kɔnɔna na maa 792 n'o ye gwaw ye olu kɔni ye degun sɔrɔ min ye maaninfin min bɛ o gwaw kɔnɔna na sa n'o ye duw kɔnɔna ye o ye maa 600 243 ye min ye maa 6 o de sara Kayikaw fɛ sanji ko ale gɛlɛya ta nasira fɛ degun ye maa caman sɔrɔ waleya in y'a to fana maa caman y'a sigiyɔrɔ labila sow caman tiɲɛna ministre kɔni ale taara ni malo tɔni 48 ye min ye kilo litiri min ye ɲɔ o tɔni 20 ye kilo bidɔn 136 ye ka taa se kiti masa n'o ye minɛnw ye maa min bɛ se ka da yɔrɔ minnu kɔrɔ la o 470 ye a bɛ fɔ mun ma sa ko NFI n'o ye u ka kiti wɛrɛ ye o 100 liw olu bɛ a la yaasa min ye maa minnu bɛ bi bi na n'olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ani dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ fana ko wari fala ye o dira dɛ gaw u ye donboloku ye warimugu fana na koyi yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma cogo min na ko ye musaka bɛɛ lajɛlen sa sefa wari $116,000 k'o de kɔni donna a la ekɔliden minɛnw fana bɛ a la yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min na sa nin waati in na minisiri kɔni y'a f'u ye gouvernement ale n'a dɛmɛbaaw ka laɲini de ye nin ye yaasa dugudenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na lamɛrikɛnw olu ka lasigiden fana o fana kun ka cilenw fana bɛ ko in kɛnɛ kan sabula bonya ale ni bolomafara minnu dira yaasa waleya in ka se ka kɛ UNICEF kɔni a kɔkɔrɔma don sa nka jamana caman bɛ yen olu ye musaka di fala ye baara in ka se ka kɛ bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Union Européenne lasigiden kura n'o ye Thomas Erker ye ale kɔni b'an ka jamana kɔnɔ yan b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Union Européenne ye ale ka jawala dɔ bɛ an fɛ yan o nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ Ablaye Diop ye
bolo ni ɲɔgɔnma min bɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a ko bɛ sigi sen kan cogo min Diop fana y'a ɲɛfɔ a ɲɛna Mali ka taabolo kuraw ye mun ye baara mun b'an ka jamana kɔnɔ bi a n'an ka kuntilennaw n'an ka baara kɛcogo ye min ye ministre Diop ale y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye mais a ma falen ko a ye Mali tɔgɔ duman mɛn yani a ka se a sabula a bilara maa min nɔ na k'o ye baara caman kɛ nka cɛ i tɛ se ka k'o la koyi n ko tun bɛ taa denkulikɛyɔrɔ la Bart Ouvry ayi yɔrɔ foyi tɛ Mali kɔnɔ a ma taa yɔrɔ min kɔɲɔ fara denkuli fara ale bɛ taa bɛɛ la Maliyɛnw kungo bɛɛ a y'a bɛɛ kɛ Union européenne bɛ mɛn k'a sɔrɔ ma ale ɲɔgɔnna sɔrɔ dɛ a kɔni ko o ye sɛbɛn min kɛ ka to yen k'o sɛbɛn b'a jira k'a fɔ ko Mali ko jamana min don ko danbe jamana don ko hɔrɔnya jamana don Diop fana y'a fɔ a ye sisan o bɛɛ kɛrɛfɛ kuntilenna kuraw b'an na sabula an bɛ fɛ maaw k'a dɔn ko u ye mɔgɔ ye cogo min k'an fana tɛ wara ye an ka ɲɔgɔn maaya minɛ yaasa an ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na Cri 2002 ni ale ye tɔnjɛkulu sigilen min mɛnna kosɛbɛ kabini san 2002 san ale ɲɛma ala y'o ka kalifa minɛ a la salon n'o ye Dr Abdoulaye Sall ye an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba tɔn ka ɲɛmaaya taara ka di Modibo Koli Keyita ma yaasa baaraw ka se ka kɛ premier ministre kɔrɔ n'o ye Abdoulaye Sékou ye ale tun ye tɔn in ɲɛmaa fɔlɔ ye ale ka kalifa minɛlen a la sa u y'a ta k'a di Dr Abdoulaye Sall ma o fana salon ko o fana ka kalifa minɛlen a la sa nin waati in na san kelen tɛmɛnen kɔfɛ biro ye ɲɔgɔn ye kɛ k'a yira sa ko tɔn ɲɛmaaya ko k'a di Modibo Koli Keyita ma halisa o n'a ɲɔgɔnnaw ko hukumu kɔnɔna na sa an b'a yira bɛɛ la k'a fɔ min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa tunga la denmisɛnnin minnu bɛ yen sa ko ka se ka olu sigi sen olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min baɲumankɛ ale ni jɛkulu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ olu kɔni ni au conseil des Maliens de l'extérieur ye baaraw kɛ ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa k'i labɛn min ye baara in tɔgɔ y'o ye denmisɛnnin 100 sa ko olu kɔni ye o kalan in kɛ kalan in a kɛra faransɛkan na yaasa sa baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ cogo min na baara kun cɛlen ministre ale welela ka na ko yaasa ni maa ninnu mun filɛ nin ye o ka lajɛ attestation ka d'u ma lakodɔnni ka se ka kɛ baara in kɔni a ɲɛna kosɛbɛ nka ale fana kɛrɛfɛ fana ministre y'a jira k'a fɔ ko baara wɛrɛ fana bɛ yen sefa wari miliyɔn 100 ɲɔgɔn ko o donna o la yaasa ka se ka maaw dɛmɛ bi maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka bolomayɛlɛma kɛ baara dɔw hukumu kɔnɔ n'o bɛ taa se baara 40 ma tungarankew ani maa min b'a fɛ ka taa tunga fɛ k'u ka yan kɛ u sigiyɔrɔ ye Yusuf Toloba ni waati in na k'a diminen don a diminen don a ye welewelemada bila fanga ma ko fanga ka dɔn sa k'a fɔ ko nin waati in na bingali a cayalen don kosɛbɛ Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Baɲangara Yusuf Toloba ko k'a b'a ɲini fanga fɛ a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la sabula olu donsow de bɛ k'a to bi ni maaw kɛlen don k'u t'u sigiyɔrɔw la maa caman b'a fɛ ka wuli ka bɔ ka taa yɔrɔw la maaw b'a fɛ ka yɔrɔw labila pewu ni ye Toloba ye ale ye dantigɛli kɛ nin kalo in tile 5 k'a b'a ɲini gouvernement fɛ sa lakana basigi min ye dugudenw bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na nin samiya in bannen kɔnɔna na sa u k'u jija wa a ye ɲininkali caman fana kɛ ko n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ fasaw tɔgɔla baara la yen ko n'a sɔrɔ u b'u ka baara la wa n'u b'u ka baara kɛ ka ɲɛ k'ale b'o ɲininkali kɛ u la nin waati in na n'an bɔra yen kuma caman an b'a fɔ n ko kuranko gɛlɛya k'a b'an ka jamana kɔnɔ fala ye ne yɛrɛ ye damakasi kɛ siɲɛ caman k'a yira k'a fɔ ko min ye an ka dugu pɔw ye an ka bɔlɔnw ye an ka kin dɔw bɛ yen an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu la olu bɛ se ka bɔ dibi kɔnɔna na cogo min na sa an balimamuso dɔ a tɔgɔ ye ko Sanata Jakite ale ni fɛɛrɛ nana se bɛ ale ye ka se ka fɛɛrɛ min sigi sen kan nka ko a ye projet in ta k'a di jamanakuntigi kɛrɛfɛmaaw ma ko taama mɛnɛ sisi ma bɔ k'u kɔni ko projet ka ɲi ko fo Asimi hakilina ka sɔrɔ komi ale yɛrɛ bɛ ka ko ye sisan dugu bɛ ka kɛ cogo min a yɛrɛ ɲɛkɔrɔ o ma k'a sago ye a fana bɔra ka bugunatigɛ di k'an ka jɛ ka o lajɛ n'o ye Sanata Jakite ye. Ansu ne tɔgɔ Sanata Jakite ne ye entrepreneur ye ne y'o kɔni kɛ wa ne b'o baara de la ne ma deli ka vidéo kɛ plus précisément TikTok sanfɛ nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de ka vidéo kɛ ni donna mɔgɔ min gasi la o tigilamɔgɔ ka yafa ma ne ka bi kuma adressé no tonton Asimi Goyita la ani Mali opérateur économique ale ni jeune entrepreneur ɲɔgɔn ne bɛ fɛ ka kuma Mali courant ko de kan projet fila de bɛ ne bolo ne taara projet fila in ɲini ka na Mali de kama ne nalen ni projet fila in y'a yira n somɔgɔw la ne somɔgɔw ko ne ma ko projet in ye projet ɲumanba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ wagati min na i ko bi Mali magoba de bɛ ne ka projet la
Toto Asmi ina le nya yira I proche la wulu fene gone me ko projet yi projet nyana man bay ko wakabe songa jayi fene ko me ko il faut que wa kuma ne fo nyana fol. Malheureusement pour moi, ne mes retours sera. Bon, vu que j'ai pas eu de retour, je fais un projet black qui fait. Juste la semaine dernière, j'étais à l'aéroport là, de l'aéroport jusqu'à Kati, je m'a courant Yoroshi, ni base ni voté. Nyaye a dit qu'il y a originalement beaucoup de durée dans la vidéo. Tout à assimilé ni flap mais ni fait à finir na maki ma bashi. Là ni follow y, il qu'on a des projets flamme ni igal laje. Allah ni flana ni ika de l'aéroport jusqu'à Katidine maniga électrifié. Nous faisons pas opérateur économique. Nous donnons comme gasila aula ahaya femme. Ni un yotorofo, c'est parce que il y a juste 4 jours ne bora nyamana. Le nyamana à Kati, il mettait mes 3 jambes pour faire. Nous sommes 3 jambes pour quand j'ai été choqué de voir que il y avait juste 4 ampoules qui étaient allumées. Aux 4 ampoules il y avait nta don na soro ou comme solaire de quand ou bien sur ampoule to on tigaliro mais a kon a don ne temena domina ampoule nani no menino sans oublier que au Srain au betarafu hôpital du Mali là ne ko na kunjera kan tega di nyoko maka Mali kuran ko yenya bo o kuma fsambela jilima ni mo gomi nya don ko fakati sega ampoule kile do fula atikla mo rado na don ko fakati sega do fene aka don so ramata no nyina sanfe ni mo gon fena don fa kabi sega poto clean redresi fula aka redresi na atikla mo do fene ka fakati sega redresi fula aka redresi ka so ramata no nyina sanfe woni mo gomi nya don fene kabi sega nani panneau solaire chamman bay ga boko ngana malla fula atikla mo gon nanai na tiya don fakati sega nanai aka nanai ga so ramata no nyina sanfe ala ko ni jamana nyemo wa kalfato to asmima me anto to asmi be farle nyon ambe malion won hakili la fene ama wili ka blalari sinon na wili la ka blala ma do mo be soro awla mi me se ga yilinta depuis du wono fu ka karchula to asmi an wili ikan blala to asmi bifu iniga jama bela jili me gouvernement mo bela jili fu me malien be fu bawfu aka faso de mayala awa jamana nuna ala ka bariga do Mali la ala ka Mali suma ala ka ben kilima an wani ye yɔrɔ ninnu ko kuma fɔ ka caya ale ko ko ampulu naani a na kɛ kuran ko koto la parce que pɔn janba in tɛ ya yirimajɔ fala ninnu ka pɔn tɛ ya nka ale bi ko kɛ yelen na f'i dabali bi ban i bɛ pɔn daminɛ yelen i bɛna don camancɛ yelen tɛ yen i bɛ taa pɔn ban yelen donc yɔrɔ anw ye nin bɛɛ fɔ ka tɛmɛ se kɔni t'anw ye k'a baara kɛ nka ale ko fɛɛrɛ b'a bolo projet b'a bolo u k'a d'ale ma a k'a kɛ a bɛ ka yafa ɲini opérateur fɛ min na i b'a dɔn wa parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka marché b'a kan ko in fana o fana b'a la dɛ i b'a sɔrɔ dɔ ka marché b'a kan ou bien a bɛ dɔw bolo olu ka contrat b'a kan donc a bɛ k'a fɔ o de la k'a bɛ yafa deli u fɛ parce que ni jamanakuntigi nana ale wele sisan k'ale ka baara in labɔliya o contrat tigiw n'o fɛn tigiw fana bɛ se ka wuli k'u jɔ mais jamana bɛ nin bɛɛ sanfɛ ne bolo n bɛ se ka fili dɛ parce que ne tɛ président ye président bɛ fɛn mun dɔn anw t'o si dɔn keba n'o tɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ nana ko n bɛ se nin na ni ne ye président ye a wele so ye kɛnɛ ye a minɛ ni yelen kuran t'an bolo e bɛ se ka kuran di ne t'o bila ka suma yɛrɛ a gosi fo Kidal i ka kuran di donc ni mun ye muso ka kuma ye kuranko gɛlɛya a kuma ka ca an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw fɛ yen Burkina maaw olu ye laja kɛ u ka jabala la n'u ka technicien de avion délégué de personnel mɔgɔw bɛɛ lajɛlen a kɛra kunungo nin kalo in tile 7 min ye nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen kɔfɛ u ka pankuru n'o ye Burkina ye o jabala la Wagadugukaw fɛ yen technicien minnu bɛ avion dɔn maa minnu bɛ baara kɛ pankuru kɔnɔna na baarakɛla dugumata n'a sanfɛta k'a bɛɛ lajɛlen sigi directeur ɲɛkɔrɔ k'a fɔ u ɲɛna minɛn minnu bɛ ka san faso wari don a y'u minɛ ka ɲɛ aw ka baara kɛ n'u ye ka ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ o la an ka tɔgɔdiya bɛ o la directeur ko k'a y'a ka danaya kurakura baarakɛla cɛman na musoman sanfɛ fo duguma u k'u jija baara mun bɛ yen a ka se ka kɛ ka ɲɛ
ko nin kura min fiyetɔ filɛ Air Burkina na nin ye ale ye directeur de ye dɛ nka olu baarakɛlaw olu de b'a dɔn k'a fɔ min bɛ se ka kɛ ka ɲɛ laɲiniw fana kɛra kɛnɛ kan ye a ko ni ala sɔnna ma k'u jija yaasa u ka clients olu bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na min ye ɲɔgɔn ye ɲɛ a y'a to fana maa o maa bɛ yen ni fɛla tun b'o la walima ni fɛn min tun bɛ yen n'o bɛ fɛ k'o fɔ k'u bɛɛ lajɛlen dantigɛ directeur ka sɔrɔ k'a fɔ sa k'u ka wuli k'u cɛsiri yaasa jamana ɲɛmɔgɔ ye wari don pankuru kura min na u ka baara kɛ n'a ye ka ɲɛ Air Burkina a lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Sanogo ye an b'a fo nka kɛba ne terikɛ de ye directeur marketing ye Wagadugu o ka ji tulo la han an b'a fo pankuru tɛ si ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Dakar damu da don kɛba e b'a dɔn Air Burkina kɔni y'anw ka avion de ye n'anw ma y'an sen ka ca Wagadugu ala an di dɔw f'a ɲɛna tuguni yɛrɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma n'an bɔra Burkina an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen Senegalikaw olu ka denmisɛnninw ka na farikolo ɲɛnajɛ min kɛ n'o ye coupe d'Afrique éliminatoire tɛ u ni Burkina tɛ yan ani u ni Burundi k'u fana ye u ka maaw tɔgɔ bɔ min ye u ka dege karamɔgɔ ye n'o ye Pape Thiaw ye ko a ye maa 28 de ta Marokukaw fɛ yen sa kunungo nin kalo in tile 7 Maroku kɔni bɛɛ lajɛlen sɔnna ale ma sa ko ale ka kɛ Interpol n'o ye diɲɛ kɔnɔ polisiw ka tɔnba ye ko a ɲɛmaya dangaya ka di Maroc ma farafina bɛɛ lajɛlen tɔgɔla kalata in a kɛra Marocaw yɛrɛ fɛ yen Interpol ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsuru bɛ ɲinini kɛ ɲinini min ni diɲɛ polisiw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Interpol yɛrɛ ka baarabaw bɛ tali kɛ fɛnba minnu na sa o kɔni ye lakɔlɔsilibaw ye sɛgɛsɛgɛlibaw ka taa se baarabaw olu sigili ma sen kan nka kɛkun kɛrɛnkɛrɛnnenya farafina an fanfɛ bolo fɛ jamana minnu bɛ farafina olu yɛrɛ ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɛ polisiya ale bankun kan danaya dara Maroc min kan nin waati na ko Maroc ye baara caman kɛ fɛɛrɛ caman b'u bolo wa u ka polisilakaw olu ka timinandiya n'u ka baara ka taa sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw sira fɛ ani kunnafoni di sira fɛ k'o barika ka bon kosɛbɛ an fanfɛ bolo ale fɛ CEDEAO ko a bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ sa ko yaasa ka se ka dɔ bɔ pankuruw sɔngɔ na CEDEAO jamanaw u tun bɛ lajɛ la nin waati na Togokaw fɛ yen Novembre kalo tile 5 sini bisa kɛ bi juma Novembre kalo tile 8 baara kun bɛ cɛ Togokaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko pankuruw sɔngɔ ka gɛlɛ farafina kojugu farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la Falaye ko o yɛrɛ ka ca ni ka taa Europe ye n'i ye avion ta yan sɔgɔma k'i bɛ taa Togo i bɛ 400 000 francs sara tuma dɔ la i bɛ avion ta yan ka taga Belgique i tɛ tɛmɛ 300 000 francs kan k'u k'a lajɛ u ka sɔngɔw u ka gɛlɛ wa avion sɔrɔli fana ka gɛlɛ farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ k'u bɛna fɛɛrɛ ɲini o la yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ la sa lajɛ in a kɔni kɛra u ka lajɛ n'o ye nin jɛkulu maaw ye minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna na k'u na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini yaasa pankuruko kɔni a bɛ se ka sigi ba kelen na cogo min na Ukrainekaw kɔni ko ko olu bɛ ɲɛji la dɛ ko min ye kunungo surɔ ye kunun ka dugujɛ bi sɔgɔma kunun na sini ka dugujɛ kunungo la k'olu ka faaba la sa ko maaw kɔni bingali taara kɛ olu kan ye bingali min y'a to drone n'o ye Rusiw ka drone olu kɔni ye gosili kɛ fo ka taa se fitiri fo ka taa se dugujɛ ma koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen olu bɛ ka degun sɔrɔ Ukraine yɛrɛ ye jɔnwala fɔ ko k'a lajɛ sa kɛlɛ in ka ban ten n'o tɛ bi k'olu yɛrɛ kɔni olu dɛsɛra pewu dugu tɛ dugu ye bombardement tɛ bombardement ye wulikajɔ ni fɛn minnu kun fɔra ko minɛn min bɛna d'u ma u ma se k'o sɔrɔ u bolo la wa min ye Irisilakaw ye maa tɛ ka sɔrɔ min b'a fɔ u ka kɛlɛ in jɔ ten a nɛgɛ kisɛ kelen si o t'olu yɛrɛ la bi kuma t'u ka jamanakuntigi ma an y'a fɔ a ye o an y'a fɔ a ye Falaye maaw k'i nɛgɛn o ka bɛn cɛman nka i kan'i yɛrɛ nɛgɛn dɛ kamalenkɔrɔ kɛlɛ ye garisɛgɛ ye nka i garisɛgɛ ye min kun n'i y'o i b'o dɔn dɛ fo ka diɲɛ wuli ale mago bɛ minɛn min na o t'an t'o d'ale ma wa min yɛrɛ minɛlen filɛ nin ye nin ye gɔni bala ale ka sira ti maa la o ale ko ko Américains de min ye Donald Trump ye a ka tali a kabakoya bɛ maaw la hali bi maa minnu kun sigilen tɛ ni a ye farafinw k'olu ye kala ta kamalen ye min ye Trump yɛrɛ ye e ko a ma welewelema dabila ka ban maaw ma de sabula nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye président ka sigi ka wasa sɔrɔ min ye u ka wasabulonw ye k'olu ta ka gouverneurs ta ka wasa yɛrɛ sɔrɔ i sigi cogo ni nacogo la ko Trump dun si bɛ san 78 na
min ye kalata a ka mandat ye ni o kɔni taara senna sa o bɛna na kɛ san 82 ye Américains famana k'o ɲɔgɔnna ye u ka jamanakuntigiya la ko nka a ka vice président ye o ye 40 ye o kɔni ko o ye suba de ɔ sisan sa Trump ka nalen a bɛ ka diɲɛ fanw yɛlɛma fala ye Irisilakaw fɛ jamana minnu tun bɛ yen n'olu ka lasigidenw tun y'u sigi k'u tɛ t'u ka lettre di Irisiw ma n'o ye lettre de créance ye k'u lakodɔn u taara aran jɔ fo 18 ko fo Putin k'a fɔ k'u k'u bisimila min ye diɲɛ dugubaw i hakili tɛ fɛn o fɛn na o tan lasigiden fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na olu de wulilen k'u jɔ ko Putin k'u ka lakodɔn sɛbɛn minɛ n'o ye lettre de créance ye o wulikajɔ minnu bɛ sen na maaw bɛ k'a fɔ ko ko falen kɛra min ye Trump nali ye i b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ fana wari musakaw bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ n'a bɛ f'o ma ko bourse ko olu yɛlɛla de musaka de kulela fan bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye fo ka taa se waati dɔ ma wa a yera fana k'a fɔ ko Trump nali yɛlɛma bɛ ka don a la sira minnu fɛ o ye Américain den yɛrɛ ka da a yɛrɛ la sa k'a dɔn k'a fɔ ko jɔn wala ni ye dɔ kɛ n bɛ dɔ sɔrɔ n yɛrɛ ye ko sabula élection in fala ye ko n'a ye tali kɛ fɛn na kosɛbɛ o ye sɔrɔko ye Américains ka Trump ta a bɛna u ka sɔrɔ min k'u ta ye a n'a tɛ tiɲɛ ka taa kɔ kan ka taa don ko wɛrɛw la ko o ye a ko yɛrɛ fanba ye an bɛ dugawu kɛ sa min ye nin ko in ye Ala k'a tɔ timɛ ko ɲuman yira an yɛrɛ la sabula an tɛ États-Unis sa nka an fana taw an bɛ k'a jateminɛ o an fana bɛ nafa min ni fɛn mun sɔrɔ a la Mali dɛ an bɛ k'o kimɛli fana baaraw kɛ fala ye n'Ala sɔnna a ma nin kalo ye bi kunɲɔgɔn tɛ de tile 15 nin kalo tile 15 novembre kalo tile 15 Mozambique ale bɛ Mali bisimila u b'a fɔ ma sa ko Stade National de Maputo nka maliyɛn minnu bɛ yen olu ko basigi tɛ yen dɛ ko lakanabaliya bɛ yen olu yɛrɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛma yɛrɛ fiyewu nka bɔlɔntan don a na kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ bɔlɔn bɛ se ka taa o hukumu kɔnɔna na sa aw ka entraîneur n'o ye Aigle ka entraîneur ye ale ye maa 25 ta maa 25 yi an bɛ se ka mun fɔ a ka kosɛbɛ fala ye o ye k'a fɔ joueur dɔw bɛ olu kɔni segira ka na i n'a fɔ aw yɛrɛ terikɛ aw tun ye kɛlɛ kɛ min nɔfɛ ko f'a ka segin ka na Aigle kɔnɔna na sa n'o ye Kamori ye ale segira ka na n'i ye Tom ka liste ta fala ye gardien ye 3 ye Bada Jigi Jara ka bɔ Young Africa la ale bɛ a la Yusuf Koita ka bɔ Joliba AC la min ye Ismaël Jawara ye ka bɔ AK de Stockholm na min ye défenseur ye u y'olu fana dɔw ta Fode Dugure Red Star FC Musa Jara ale bɛ Avalanche la min ye Ablaye Jabi o bɛ bɔ Saint-Calais Mamadou Fofana o bɛ bɔ Amiens min ye Siku Ɲagate o bɛ bɔ Baraka ka taa se Ousmane Diallo ma o bɛ bɔ Joliba AC la Cheikh O Konate o bɛ bɔ Clermont min ye camancɛw ye Alu Dieng ale bɛ a la Alu Dieng kɛrɛfɛ fana min ye Mohamed Kamara camancɛ o fana bɛ a la Ibrahima Sissoko o fana bɛ a la ka taa se Yves Boussouma ma o tɛ jalatigi sa ka bɔ Tottenham wa Fadi Kulibali o fana bɛ a la min ye Mamadou Sangare ye o fana bɛ a la attaquant Kamori Doumbia ale bɛ a la Lassine Sinayogo o bɛ a la Nene Dorgeles o bɛ a la El Bilal Touré Siku Koita Adama Traoré Musa Jenepo Mahamadou Doumbia ani Ibrahima Kone a kɛnɛyara o ye kibaruya duman ye an tɛ dugawu kɛ Tom n'a ka maaw u ka se ka taa Mozambique ka na ni se ye yaasa ka se ka saison daminɛ baaraw nɔgɔya an ka tɔnw bolo n'o ye Joliba AC ye ale ni Stade Malien ye comme olu fila bɛɛ lajɛlen bɛ éliminatoire phase de poule u t'o la sa wa Ligue des Champions Joliba ale b'o la n'o ye hɛrɛmakɔnɔkaw ye Sotibakaw n'o o ye Stade Malien de Bamako ye ale bɛ Coupe de la Confédération CAF la fala ko yaasa ka se ka olu sen don yaasa ballontan ka t'u sen kɔrɔ hali bi sabula compétition ninnu setɔ don u bɛna na tournoi mangani sigi sen kan équipe 4 de bɛ a la Joliba AC ale min ye champion ye Stade Malien ale min n'ale ye coupe ta min ye AS Bakarijan ye ka taa se AS Real ma sa ko u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ taa ani segi la yaasa an ka tɔnw